leurs invités. Bismillahirrahmanirrahim. Malidenw, an badenw, tɔndenw, aw bɛ bisimila. Aw welela Maliko la, aw nana Maliko la. Partout y'a wele, u ma wele parce que voisin. An y'aw wele Maliko de la. Kuma wɛrɛ tɛna fɔ yan Maliko kɔ. An ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Munna an bɛ yan bi? Fɛn wɛrɛ tun bolo dara o bilala bɔlɔlɔw kan. O fɔra radiyow la ko an bɛ taa meeting restitution kɛ. Ka jama bɔ ka hakilila fɔ o yɛlɛmana ka kɛ point de presse ye. Munna an wulila waati min ko an bɛ kɛ yɔrɔ ɲini layidu taara ka yɔrɔ d'an ma nka a fɔra an ye kɔfɛ ko balilen o bɛ ko sudalen san. An ko an y'a mɛn nka laɲini fila de tun bɛ anw fɛ k'a yira minnu b'a fɔ ko partout maa t'u kɔ u ka maaw ye. Hakilila min b'a fɛ fana k'o fɔ basigi kɔnɔ o fila bɛɛ sɔrɔla. Yɔrɔ sɔrɔbaliya o ye anw bɔ nka hɔrɔnya fana ka gɛlɛn. Baara yɛlɛmanen k'a fɔ a bɛ kɛ kuma ye yan yɔrɔ sɔrɔla ka di an ma. An ko a barika nka a bi gɛlɛya fura min bolo dara o ka wuli. An bɛ o de kɛnɛ kan yan bi o kun ka kan ɲɛfɔ. Nka ni Ala bɛ min na o tɛ tiɲɛ. Min kun ka gɛlɛn an ma n'a bɛɛ ye o kun ye de min b'an bolo ka fɔ. Yan basigi ka bon ni meeting basigi ye. Meeting jama ka ca ni yan jama ye nka yan basigi ka ca ni meeting basigi ye. O kuma an bɛ kuma basigi kɔnɔ. O basigi kɔnɔ an bɛ aw fo. Aw kun bɛ se ka dɛsɛ ka don. Aw kun bɛ se ka dɛsɛ ka na. Nka minnu nana lakana la an b'u minɛ lakanabaw ye an ka da o ma. An b'u fo lakana baara la an ka da o fana ma. O tɛmɛnen ci minnu donna an da ko an k'a fɔ kɔrɔlen dɔ bɛ se ka yala o ko kuma kelen fɔ ko 10 o ka fisa kuma si 10 fɔli ye. Nka kura caman b'a kɔnɔ dɛ o kuma soma sama bɛ se ka sɔrɔ a la. O kuma ye mun ye an ma mɛn an ka jɛ k'a miiri kunun dɔrɔn le 10 avril 2024 an balila k'a mɛn fo partout ka baara kɛ gulonna k'u ka baara jɔ ka baara sɛbɛn. A y'an tɔɔrɔ an m'a faamu nka an ko Mali bɛ waati min na o don basigi de cɛ ka ɲi ni ɲɔgɔn sama ye. An k'an jɛna n'a ye kun min fɔra o tɛ se ka mɛn o wa dɔw fana tɛ nkalon tigɛ o a ban don bɛna tɛmɛ. Nka o kɔnɔ an y'a ye u taara an ka baarakɛ ɲɔgɔn ani an ka ɲɛmɔgɔ 11 minɛ. An y'o fana ye. An ko o fana y'an tɔɔrɔ nka halisa jamana in a bɛ gɛlɛya de kɔnɔ. Jɔn y'u minɛ nka u minɛna
u taara di kiiritigɛlaw de ma an ko an ka jɛ an ka danaya to olu ka halisa an k'a lajɛ a bɛ taa laban min na u labilala nka baara ma ban u k'a dɔn an n'u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ olu ka minɛ an n'u tora ɲɔgɔn fɛ u minɛnen an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ bi ni minɛni tun ye de ka u lasiran k'u papa k'u bagabaga an ye foli min kɛ Mamadu Tarawele di la o ra bi o tun tɛ kɛ dɛ ale tun bɛ o cɛ 11 la a bɔlen a ko ne minɛna min na ne ma min fara o kan n t'o dabila a y'o kɛ a tɛnɛ kɔkɔrɔ a b'u bolo lakalité n'a kumana a minɛnen an kumana a ko mun tɛ ka ci min bɛ n bolo ka f'i ye a bɛ Mali baara min na a bɛ nin ko min na a kana bila ko ne minɛna dɛ a y'o cɛsiri n b'a ɲini i fɛ i ka o de lase ci ye juru de ye o ci ye juru de ye o tuma na an ka an cɛsiri nin bɛɛ b'a la nka ko dɔ bɛ nin bɛɛ kɔfɛ n'o ye Maliko ye halisa kuma sabanan min b'an bolo ni o ko kun kɛra an ti ɲɔgɔn sɔrɔ yan parti a ka ca ni parti 100 ye kabi transition in daminɛna parti 100 ma fara ɲɔgɔn kan abada faamaw delila ka weleli kɛ parti 100 ma na ye weleli sifa bɛ kɛra parti 100 ma fara ɲɔgɔn kan nka 100 farala ɲɔgɔn kan jamana kumabɔli la ani parti yɛrɛ kɔsɛbɛyɔrɔ ko la u fɔla ka mun fɔ ko min b'a fɛ ka fɔ a fɔlɔ ye min ye an ka taa fɔ siyɔ kɔnɔ na an ka taa premier ministre fɛ yen ale de ye gouvernement ɲɛmaa ye a k'a lajɛ a ka waati kunkurunin sɔrɔ a ka tile baara la a k'an lamɛn parti ɲɛmaa joli kɛra premier ministre ye Mali kɔnɔ yan ne t'a da dɔn Ala de b'a da dɔn a ka ca joli bɛna k'a ye sinikɛnɛ ni jamana b'a mara cogo yɛrɛ la régime constitutionnel yɛrɛ la a bɛɛ bɛ kɛ parti ɲɛmaaw de ye wali parti mɔgɔw de ye n'olu nana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an b'a ɲini i ka an lamɛn i ka lamɛn an na ni kɛlɛkan ye an bɛna ni bolomafara de ye an bɛna ni hakilila de ye o ka fara gouvernement ka baara kɛ bolo kan an ma sɔrɔ ka o ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ jamana dun maracogo de b'a la o maracogo la tɔw b'a fɔ fɛn dɔ ko courtoisie républicaine an bɛ ɲɔgɔn bonya an bɛ ɲɔgɔn gasi sigi nka a ma sɛgɛn dɛ n'i b'a ɲuman fɛ i k'a fɔ ko danbi muɲu na an bɛ o muɲu kɔnɔ an b'an wele don kɔnɔna halisa a filanan n'an mun donna ka sigi waati ye nafolo de ye o tan minnu b'a la ka pɛrɛdi an ti don o kɔnɔ a sabanan anw dalen b'a la ni Maliko don Maliko de don bɛɛ bolo ni an sigira an bɛ bɛn bari bɛnbaliya kun tɛ yen kunsi t'a la an bɛ nka halisa an bɛ kɔnɔni na an jigi b'a kan an bɛ sigi ka kuma n da bɛna se ka so nka an y'a ye an bɛ fɛ an ka taa kuma ko min na o ka bali n'o ye ko ka partiw ci wali k'u ka baara kɛ bulo o kuma nana caya a nana fɔcogo caman na
o siga nane anna siga bazate o ambolo nyebe nyu ambolo jala bolo jayele na kuma boranda ma do bora ka kuma abada abeni fomuna ni teche ye auka sogode asubara ni akuna na so ka fo ay do le ko ko su to ka ko nyetal concentration na dame na doro anya ye akuma bina ami sega sagi amina sego kuma fama ga okuma min bina ay partout ci ay partout ka bara bro phénomène bala ngo fo yani dikase kunu temena muna kabru dobe minu dale doyi anga ta habi to la nga do ko yi muna karede marti be malila minu tora mari ko kelela anga hakili to kala nyina anga to ma horonye awu ga la yiri sisi ko ma keme sabali tora biti parti ko kelela malila mun daga ka kuma tɛ pour d'assise kɛra yan nɔ pour ces crimes de sang a ma da malidenw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ avocat bɔra diɲɛyɔrɔ bɛ kana a nana sabati mɔgɔw ni tora nin ko ɲinini na olu bonya kama olu gasi kama an kana fɔ an bɛ u joli kɛ an ka hakili t'o la Flana min bɛ n'an ko ye hakili jagabɔ ye o ye an ka danbe n'an ka taabolo ye fanga min bɛ bi transition na hali ni parti da t'a la bilen u ni parti maa dɔw de nana ɲɔgɔn fɛ koyi u ni parti maa dɔw de nana ɲɔgɔn fɛ k'u dabɔ a la o ye ko dɔ ye. Pour lui dire bi o ko basi tɛ bɛ wuli nka i dangi fufu o taara yɔrɔ jan dɔɔni an ko an ka o bɔ a la laɲini ni senna bi n'u b'a la ko consultation an ko sɛbɛyɔrɔ t'a la sɛbɛyɔrɔ sabatilen t'a la kun t'a la dɔrɔn de tɛ illégitime. Munna n'an ye danni kɛ danni kɔfɛ an bɛ ɲɛ ta ka fara a kan ka ɲɛ ta ka a ye ni fara kun ɲɛ la a y'a ta bonus o ye maa 100 ani maa 500 n'o tɛ a ti maa 1000 nka a ye maa 1000 ni 500 ta o an y'o bɔ min. A mɔgɔw maa 22 u bɛ bɔ cercle la u bɛ bɔ région na u bɛ bɔ consulat la u bɛ bɔ ambassade dɔw la hali yɔrɔ dɔw la maa 2 maa 3 maa 5 maa 10 de nana a k'a kɛ maa 22 ye n'i y'o fara ɲɔgɔn kan ka o koron cogo o cogo a b'i tɛmɛ i ka a tɛ cogo si la ti maa 1,500 sɔrɔ an ko a ye maa 100 a ye maa 1,500 ta a kana warimisɛn saga ma i ka n'a bɛɛ ye. A n'a ɲɛ nka Mali kɔnɔ yan a fɔra gouvernement fɛ ko maa 86 de nana Assise nationale de la refondation la 86 000 personnes k'olu ye min kɛ maa 86 ye min kɛ ko maa 1,500 kana sigi o maa ba 86 o ye min kɛ ko maa 1,500 kana sigi o faamu man di dɛ o kumana ko dɔ de tun bɛ yen maa ba 86 kan ka min fɔ n'olu m'o fɔ n'o bɛna dɔn maa 1,500 in da wa an kɔni m'a faamu o de la
an ye audience ta k'a bɛ taa an ye audience ɲini k'a bɛ taa ɲɛɲini wa o maa minnu sugandira an k'u bɛ nacogo dɔn a bɛ partenaires kɔni nacogo parce que a fɔra maa 20 maa 22 partout maa 2 an ko an kun ko an kun di yɔrɔ la kana ni maa wɛrɛ ye ko o kun ka taa di ko ye parti kun o ye parti kun di ne ye parti tigɛ ni kusigi sigi bɛ ko afro a ma nɔgɔn an ko o tuma na komi a t'a fɛ an da ka don a la komi a ye an gɛn a y'an gɛn baasi tɛ anw tɛ gɛlɛya fɛ an taara nka maa sɔrɔla bolosila min ma ko nin ye parti ka ciden ye an ka ciden tɛ an ko an kɛra bari an ka maires n'an ka conseil régionaux ni conseil de secteur minnu bɛ yen n'olu wajibi don ka taa ni kɛlɛ i b'a fɔ n'olu kana taa o min bɔra olu bɛ se ka bɔ a la mɛ an ko ka taa parce que an tɛ kɛlɛ halisa an b'a ɲɛnen nɔ o tɛmɛnen ni maa 1,500 u bɛna jɔn sɔsɔ maa 3 millions min bɔra ka taa constitution voter komi constitution kɔnɔ maa 3 millions de bɔra k'i kan bɔ o la n'a fɔra ko min b'o kɔnɔ maa 1,500 bɛ se ka na o wuli ka gɛlɛn dɛ sango constitution min taara transition kɔnɔ professeur Ali Diallo ka constitution kɔnɔ dɛ transition constitution o y'a fɔ ko maa tɛ se ka kɛ parti la maa tɛ se ka kɛ petit parti la maa 3 millions ko k'ale jɛnna ni o de ye ko nka maa 1,500 bɛ se ka o falen an ko an ka jɛ n ka hakili jɛ ka bɔ o la ɲɔgɔn fɛ an ko fana ko nin kun tɛ nafolo tiɲɛ don hali ni nafolo t'i kɛ ka bɔ i siso kɔnɔ a tiɲɛni t'i sago ye sanko jamana min kɔnɔ fantanya bɛ yen kɔli yɛrɛ bɛ yen kɔngɔ bɛ yen kurantigɛ bɛ yen lakanabaliya bɛ yen bi nin bɛ yɔrɔ min na maa kan ka dɔ kɛ kaba wo suwalen na a bɛ se ka wo dɔ datugu o tuma na a kana taa nafolo tiɲɛ ka da mun kan a fɔra de ko transition ko a ma se ka bila ko ka waati kunkurunin fara a kan waati kunkurunin nka a fɔra constitution na fana ko partout de bi waati baara kɛ waati kunkurunin bolo dara hali ni dɔw tɛ nkalon tigɛ nka dɔw ma se fɔlɔ nka minnu b'a baara kɛ k'olu b'u dabɔ baara la ka sigi k'a lajɛ an tɛ ɲɔgɔn sɔn hakili la an tɛ ɲɔgɔn ɲininka EJ sigira EJ partout de b'a kɔnɔ n'i ye partout bolo bɔ baara la bi i ye EJ ci miliyari minnu donn'o la o bɛna mun ye nka jamana in kɔnɔ baarakɛ bolo belebeleba ye min ye sinsin bere ye min ye bulonma ye min ye o ye assise de ye assise ko partiu u bɛ yen partiu anw jɛnna n'u ye partiu adamaden ko de don fiɲɛ b'u ka baara la an b'a fɛ ka o fiɲɛ latilen gɛlɛya b'a la an b'a fɛ k'o falen nɔgɔya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ko saba ma an bɛ so nka constitution minnu bɛ yen sisan olu ko mun
ko ANR e ma fi bu furakɛ i jija o la ne b'u kantigɛ ne b'u faga de je vais les dissoudre je vais les suspendre Assis ko ana falen do partout ka parla ka taa ni sira Assis kɔfɛ kulu sigira n'a fɔ ko CNCR ANR le comité de suivi et évaluation de la mise en œuvre des recommandations des ANR o dama se min ma aw ko a bɛ k'o kɛ an ko an sɔn man di o ma an kana nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye nka consultation yɛrɛ bɛ kɛ tuma min na a fɔra k'a bɛ taa baara kɛ fɛn minnu kan a y'o to yen a taara a fari fɛn wɛrɛ kɔnɔ ka na ni o ye n'o ye parti ci parti pro ani tradition bɛ ban kuma jumɛn ye san jɔ bɛ fara a kan mɔgɔ min bɛ nin jɔyɔrɔ in na o tɔgɔ bɛ falen cogo jumɛn ye a ma fɔ abada ko maa kelen k'i ta don o la ni maa sɔrɔla baarakɛyɔrɔ la k'a b'o kuma baara ɲɛmaaya dira e min ma i b'a fɔ nin tɛ nin kuma ye ni ne wulila sisan ko n bɛna Seliko kuma fɔ yan a ka kan Sidibe k'a fɔ an ye an bɛ wele Seliko kuma na an ye wele min na o ye nin de an bannen don o fana kunna nin ko in na o ye ko ye min faamuyali man di ministre délégué a kumana Assis daminɛtɔ min tɛ consultation daminɛtɔ ye a ko an ma kuma jɔlen si fɔ an ye kɔlɔsikan de fɔ foyi t'a la min ye ko jɔlen o kelen kelen o kuma banna dɔrɔn sɛbɛn dɔ dira ko parti ye min fɔ ko o filɛ nin ye an ma fɛn fɔ nka an ye min fɔ o filɛ nin ye an t'a si ɲini o fila dama ti ɲɔgɔn kɔ o kɔnɔ an ye mun fɔ an ko an jɛnna n'a ye dɔ ka bɔ parti hakɛ la an jɛnna n'a ye parti bɛɛ y'o sɛbɛn kɛ k'o bila ka taa an jɛnna n'a ye dɔ ka bɔ parti hakɛ la a ye an ka jɛ ka dɔ bɔ a la dɔ bɔ a la cogo min na dɔrɔn an ko an jɛnna n'a ye parti kana dilan ten n'a bɛ dilan ko ka sɛgɛsɛgɛ ka s'a dan na anw jɛnna ni o ye an ko an jɛnna n'a ye bolomafara bɛ di partiw ma an ka kumaw kan an ka ɲɔgɔn faamu o kan a bɛ di wa a tɛ di joli bɛ di a bɛ di cogo di n'a dira a bɛ sɛgɛsɛgɛ cogo di ni maa min bolo sera a ma o bɛ ɲangi cogo di an ko an jɛnna ni bɛɛ ye an ko an jɛnna n'a ye o ɲini an fɛ ko chef de file de l'opposition o bɛ se ka baara kɛ cogo min na parce que ministre yɛrɛ tɛ min caman a ko an y'a lajɛ an bɛ se ka chef de file sinsin cogo jumɛn et la formation de statut nka sigi la o fana bɔ a la an ko a ye mɔgɔw wele a ye ci bila u ma u k'u sɔnna a laban kɛra min ye maa kana kɛ o parti dɔ la k'i bɛ taa parti dɔ la ten i taacogo ka ɲɛfɔ an k'an sɔn o ma ni laɲini la dɔw b'a la yɛrɛ tɛ charte kɔnɔ nka jamana kama an k'an sɔnna n'an k'an sɔnna kuma wɛrɛ jumɛn bɛ yen e nana dayɛlɛlen sɔrɔ da sɔrɔ a yɛlɛlen don e k'i bɛ da kalama ka don i ni fiɲɛ de bɛ ɲɔgɔn na n'o tɛ i ni ko kɔni tɛ ɲɔgɔn na. an taara o dangan de nin ko in na min yɛrɛ ye an kumakun ye min y'an wulikun ye constitution an tɛ se ka jɛn n'a ye maa si ka tulonkɛ o la maa si constitution a b'a la ka tereke di a kɛlen bɛ i ko finibolo i ko yɔrɔ jɔsi la a ti ɲɛ a ti ɲɛ a ti ɲɛ munna an ka constitution ko multipartisme
ale bɛ o sabati a b'o sinsin a b'o lakana kodɔnkan kura dɔw bɔra k'a fɔ k'a ma fɔ ko multipartisme intégral k'a fɔra ko multipartisme o tuma na an bɛ se ka a fɔ k'a bɛ dan nin hakɛ ma an ko n'i tɛ min dɔn a ɲɛɲini n'i ma ɲɛ sɔrɔ i yɛrɛ ye lamɛnni kɛ n'i ye lamɛnni kɛ i bɛ faamu sɔrɔ. Constitution ko les partis exercent librement leurs activités. Intégral fila tɛ ka tɛmɛ o kan nka o kɔnɔ n'u bɛ sigi n'u bɛ baara kɛ u ka kan ka nin ani nin kɛ o nin o de ye dan ye a la nka k'a fɔ a bɛ dan nin ma o t'a kɔnɔ o tɛ constitution kɔnɔ nka an t'a mɛn mɔgɔw da aw bɛ parti joli bɛ yan parti 300 an y'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye parti 440 bɛ Mali kɔnɔ bi a ka ca o parti 440 na parti 60 y'u ka sɛbɛn bila cour constitutionnelle la o 60 la 40 de taara o tuma n'i bɛ parti kɔkɔ bi i bɔ man di o kɔnɔ kosɛbɛ nka halisa u b'a fɔ aw y'o ye mun na parti 2 de bɛ États-Unis parti 5 de bɛ Faransi k'a ɲɛɲini parti de bɛ États-Unis n'i y'a da k'a dɔgɔ a bɛ 300 bɔ 500 a barika min bɛ Faransi n'i y'a da a bɛ 200 bɔ nka mun na a bɛɛ tɔgɔ ti mɛn a y'o de ɲini u fɛ an bɛna baara jumɛn kɛ walasa ka bɔ sɔrɔba ɲami na dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na ka sɔrɔ an ma fɔ ɲɔgɔn kɔ olu y'o baara de kɛ o an fana bɛ se k'o baara kɛ o tuma ni an sera o yɔrɔ la an b'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen u fincogo ye kelen nka u mɛnɛcogo tɛ kelen ye ko faamu na partiw cira Burkina Faso partiw cira Niger an bɛ partiw ci Mali la o y'a fincogo ye a mɛnɛcogo ye mun ye constitution de Burkina Faso constitution de Niger constitution min Mali la min partout la kan parti ko la a b'o constitution kɔnɔ ko yen yɔrɔ se ka yɛlɛma i bɛ se ka fɛn bɛɛ yɛlɛma fo fɛn naani min parti ko b'o la o tuma sira si tɛ yen dadu si tɛ yen min bɛ se ka kɛ ko CDC partout ma tɛ yen nin bɛɛ kuma bɛna laban mun na anw bɛ bɛn de ɲini partout bɛɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan de ɲini partout bɛɛ an ko jɛgɛfɔ ye jɛmu ye an bɛ jɛgɛfɔ de ɲini an ko maa garisɛgɛ bɛ kuma ɲɔgɔn de nɛ kan ka an kumakan lamɛn o bɛ garisɛgɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɛ ni o bɛɛ la a fɔra ko ayi an ko halisa anw tɛ don fitiri la an bɛ wuli maa dɔw bɛ jamana kɔnɔ min b'a la ka ɲɛsin partiw ma bi u tɛ taa k'a kan an k'a lajɛ société civile ɲɛmaaba de bɛ kaso la bi o diinɛ ɲɛmaaw alimamuw bɛ kaso la bi o sini sɛndikaw bɛ se ka ci o marifa dasi bɛ partiw ma bi journaliste bɛ kaso la o a fɔra yɛrɛ k'u b'u bolo da kan u yɛrɛ b'u bolo yɛrɛ da an tɛ sigi an bɛ wuli an taa ninnu bɛɛ nɔfɛ k'a fɔ an nana aw nɔfɛ ko fila la a ye jɛ ka an bɛɛ ladi a ye jɛ ka an bɛɛ bilasira a ye jɛ k'a kɛ an bɛɛ ka bɛn bari o ye mɔrɔ ye kuma na partout ko bɛn Mali kɔnɔ Mali ani bɛn aw ni cɛ kulomajɔ la a bɛ to ka